manja ani bonye yaku mino dalu di ma sansan ala togo jɛlen na ayi kɔrɔbɔ cogo t'a la ya azizu yaku ni dugu jɛla ni wulila yanni ka bɔ i ka so dafɛ i tigɛ fila jan i k'a fɔ ya azizu siɲɛ 41 n'i y'a fɔ siɲɛ 41 bɔ i ka t'i dayirimɛ ɲini yɔrɔ la i tigɛ bi di diɲɛ danfɛn o danfɛn ma i mana taa jama o jama cɛla du o du kɔnɔ sigida o sigida la n'i tigɛ di diɲɛ maa o maa ma yaku o b'i bonya bilahi wa i bi koja o tigi ye hali a seko ma tɛ a bɛ faamuya maa o maa ye nin kɛ ka taa baara ɲini yɔrɔ la yaku i bɛ baara sɔrɔ dɛ n'i ye nin kɛ ka taa faama o faama deli ka t'i kungo fɔ maa o maa ye en tant que i tigɛ dila ma ka ban yaku o y'o confirmelen ye bancogo t'o la bilen ayi an ka sigi ala tɔgɔ ma an ka baara kɛ n'a ye walahi anw bɛ hɛrɛ sɔrɔ a bɛ faamuya o bila kɛrɛfɛ ya azizu yaku to i ka wurudi 41 diɲɛ don o don i bɛ bonya sɔrɔ i bɛ kɔrɔta sɔrɔ i bɛ daraja sɔrɔ i bɛ manja sɔrɔ ya azizu don o don i ka seli waatiw kɔfɛ a wurudi siɲɛ 41 ayi i bɛ fili yɛrɛ ma sisan n'a y'a sɔrɔ i bɛ 20% na i bɛ taa fo 200% na ayi siga tɛ nin na dɛ a bɛ faamuya o tuma i jan don a la kosɛbɛ maa o maa y'a kɛ ala ka barika don a la o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ ka ɲininkali kɛ su ni tile weleli bi kɛ ka garibukɛ ɲininka ko kumaw cɛyalen don ko esike nafolo baara ko kuma ka baara kɛ adamaden ye ni ala tɔgɔ jɛlen ye ala k'a garizigɛ dayɛlɛ ka nafolo d'a ma ko yala ko tiɲɛ don wa yaku ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ don mɛ n'i t'a dɔn na ne b'i kala la n ye nin fɔ dɛ kuranɛ bi yan o kuranɛ kelen min bɛ mɔgɔw bolo o kelen de bɛ anw bolo wa diɲɛ bɛɛ ye konate seere ye baara bi kɛ ni kuranɛ ye adamaden ye ala k'i garizigɛ dayɛlɛ ka i kɛ ka nafolo sɔrɔ bilahi a dalu bɛ kuranɛ kɔnɔ maa tɛ se k'a sɔsɔ iza wakati don ni ne ye moriden ye ko iza wakati gindo t'i bolo ne dabali bi ban sabu i ti mori ye ne bolo e ye mori ye e tɛ iza wakati dɔn e ye mori kalite jumɛn ye dɔnnibaaba minnu tɛmɛna karamɔgɔba minnu tɛmɛna yaku iza wakati gindo tun b'a bɛɛ bolo n'u mako taa u ka jiginɛw lajɛ bilahi u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ u ka jiginɛ ma lankolonya maa 100 ni kɔw maa 1000 ni kɔw dɔw tun b'a balo diɲɛ don o don e b'a fɔ ko dɔnni ye nkalon ye n'i ti gindo dɔn a kalan a ɲɛɲini a bɛ faamuya o tuma ka iza wakati baara adamaden ye ala ka garizigɛ dayɛlɛ ka nafolo d'a ma yaku ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye n b'a kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara kuma in bɛ faamuya o tuma faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli c'est-à-dire nafolo baaraw qualité tɛ kelen ye yaku nafolo baara nkalon bɛ yen a sitanɛ ala tɔgɔ bɛ yen n'i y'a ta sisan i b'a ye ayi o y'a sitanɛ sira nasira ye a sitanɛ ma yɔrɔ nasira yaku n'i y'o kɛ dɔrɔn o ye a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ a komayɛlɛmaw bɛ yen minnu tɛ bɛn ala sariya la mɛ ala deli fana bɛ yen ni kuranɛ ye ala b'a fɛ ala kira b'a fɛ n'i y'a kɛ tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ wa bilahi ala bɛ nafolo d'i ma iza wakati don na baara kɛ gɛlɛya b'i kan tɔɔrɔ b'i kan fantanya jugu b'i la ko i ka ko bɛɛ bulokelen don na iza wakati baara kɛ a bɛ faamu o tuma iza wakati baara i bɛ diɲɛ dugu o dugu jamana o jamana n'i bɛ fɛ ka iza wakati baara kɛ baara in bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la
baara ye 30,000 di mais confiance kama i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara ne hakili la nin ye baara jɛlen sitanɛ baara tɛ nɔgɔ t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ boli tɔgɔ tɛ ala ka kuranɛ jɛlen don n'i y'a kɛ i b'a ye o tuma maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'olu ɲɛsin an ma nka maa o maa ka sababu t'an bolo yarabi ala ka n'o tulo don kumakan in na yɛrɛ kuma ti k'a bɛ ɲɛsin garibukɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli a mustafa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.